Trafe i ka dɔn an bɛ segin ka na kumaso kɔnɔ i ka dɔn nin ko in bɛ ne ka waatinin bɔ sa min ye Mali ani Côte ni ɲɔgɔn cɛ i ka dɔn da wululen don da min wulilen don i ka dɔn bɛɛ lajɛlen b'a ko kalama diɲɛ seleke n'a ni jamana bɛɛ lajɛlen bɔra ko kalama sabula ko in i ka dɔn a bɛ ne ka bala bala min don o tɛ Mali den ni Côte ka ni ɲɔgɔn cɛ il faut que fɛn dɔ bɛ yen an k'o tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye an ka sɔn fɛn dɔ ma gɛlɛya tɛ Mali den ani Côte ka den ni ɲɔgɔn cɛ gɛlɛya bɛ Côte faamaw ani Mali faamaw ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ ko bila contexte de la kɛlɛ tɛ marifatigi tɛ an tɛ taa bi jamana kan nka n'i ye jateminɛ kɛ tile fila in na Côte faamaw bɔra ka kuma minnu fɔ ani wulikajɔ minnu kɛra jamana wɛrɛ faamaw fɛ maa hakili ɲumanw ani maa ŋanimantigiw fɛ waasa ko in bɛ da soda la kuma caman fɔra a la min kɔni jɛlen don Mali ye ɲinifɛn dɔw kɛ Côte masakɛ fɛ ala ni delikɛlaw ka wulikajɔ ani minnu nana ka jisuma bɔ ka saliji bɔ a ko kan a ka se ka dansira la u minɛna sɔrɔdasi cɛ 49 minɛna min na an tɛ segin o kan o dɔnnen don bɛɛ fɛ u nana na cogo min na o dɔnnen don alors Côte faamaw dans un premier temps olu kun y'a ɲini k'u bɛ misali dɔw di k'a kɛ n'a fɔ nani in tɛ ayiwa ko wɛrɛ ye nani in kan ka kɛ a bɛ deli ka kɛ a bɛ k'o kɛcogo la misali minnu dar'o fɛ n'o ye Nations Unies ye ka na se Alimaw ma ka na se MINUSMA yɛrɛ ma o kumaw kalama se ka tora a kan sabula nin cakɛda fɛn o fɛn bɛ yen nin bolofara fɛn o fɛn bɛ yen nin bɛɛ y'i cɛ k'a fɔ ko tiɲɛ tɛ anw t'a kalama jamana o jamana n'i b'i yɛrɛ bonya jamana o jamana ni i ka jamana ka yɛlɛma hɔrɔnya sabatilen don a tɛ k'u diɲɛ jɔnsi fɛ sɔrɔdasi marifatigiw ka bɔ jamana wɛrɛ la ka di i ka jamana na fɛn ma f'i ye i t'a ɲɛdɔn ka taa fara waati min ni jamana yɛrɛ b'o labɛn n'o ye Mali ye Mali dan tɛ diɲɛ jamana si la Mali dan tɛ teri si la Mali dan bɛ malidenw yɛrɛ dama de la Mali dan bɛ Mali faamaw damanda de la ɲuguɲugu bɛ ɲagaɲaga wuli Alassane Dramane Ouattara Mali faamaw ye min ɲini a fɛ ko jugu tɛ ko gɛlɛn yɛrɛ tɛ karisa i ka sɔn fili min kɛra i ka jɔ a fili kɔrɔ kelen i ka layidu ta layidu min b'a jira k'a fɔ hakaja nin ɲɔgɔn na dɛnɛmɛ wale walima nin ɲɔgɔn na filibandiya kɛwale i t'o kɛ tuguni o t'i sɔrɔ i ka layidu di fana i na dɛmɛ da ka Mali sɛgɛrɛ marifa dɛmɛ tɛ balo dɛmɛ tɛ dɛmɛ min don hakili ɲuman anw bɛ gɛlɛya ni taakasegin min kɔnɔ an k'a dɔn k'a fɔ i sigiyɔrɔ la k'a fɔ a mana tigɛ dawu da la karisa kɔni a hakili ɲuman b'an fɛ Mali ye nin damanda de ɲini minnu fɔra n'olu ɲinina e Alassane Dramane Ouattara fɛ Mali faama minnu bɛ yen fo n'a bɔra Choguel ko kala Mayiga la o bɛ se ka k'i dɔgɔnin ye n'o tɛ colonel cɛ 5 minnu bɛ yen Choguel bɛ k'i dɔgɔnin de ye i den dɔ ye colonel cɛ 5 minnu bɛ yen ninnu bɛɛ lajɛlen ye den ye sigiɲumanya bolo kan hakili ɲumanya bolo kan ɲɛ cɛkɔrɔba ye o bolo kan min ɲinini fɛ ko gɛlɛn tɛ o n'o tɛ hali mɔgɔw ye kuma dɔ fɔ ko Mali kun y'a ɲini k'a fɔ an ka jamanaden faama kɔrɔ minnu bɛ yen n'olu bolila ka taa Côte ko ayiwa an b'u falen tiɲɛ tɛ o kuma ninnu si tɛ tiɲɛ ye o si ma fɔ kunnafoni jɛlenw an y'olu sɔrɔ kɔfɛ k'a jira k'a fɔ olu si tɛ tiɲɛ ye sabula a kun fɔra jamanakuntigi kɔrɔ denkɛ Karim ko Mali bolo mana bɔlen don nɔfɛ mandat d'arrêt international donc a bɛ falen non o kuma si tɛ tiɲɛ ye min ɲinina Alassane Dramane Ouattara fɛ nin don ciden minnu dara Togo sabula bɛnkan kuma in segira Togo jamana de la o fana kɛra ka da kunga Fɔri Yasinbe Yadema kuma min CEDEAO ka gɛlɛya bɛ Mali kan
ale de taamana kosɛbɛ ale de kumana kosɛbɛ farafin jamana minnu bɛ CEDEAO kɔnɔ k'u hakili jigi kelenya ni farafinya ani Mali bɛ gɛlɛya min kɔnɔ CEDEAO ka bamuru in bɛ se ka yanga cogo min ka bɔ an kunna sababu min nana fɔr Yasin bɛ Yadema Mali ka sɔn ka ala an ka sigi ka kuma o kɛra nin ye n'o ma kɛ dun ni bɛnkan ni hakilina ma sabati dun i bagara maa ma ko karisa n da banna nka n da in bi ban ka da nin kan a bi ban ka da nin kan ko gɛlɛn tɛ Alassane Dramane Ouattara maa caman y'a lakala an ye ani kunnafonidi sɛbɛnw jɛsɛnna ni jamana caman y'a fɔ k'a ko a yɛrɛ ka jamanadenw minnu b'a dɔn politikimaa minnu b'a dɔn ani maa minnu ka surun minnu bɛ Alassane Dramane Ouattara jogo dɔn k'a tɛ nin fɔ diɲɛ na Mali ye min ɲin'a fɛ k'a t'a kɛ k'a t'a fɔ caman kɔnɔ ka kuma ko ka sɔrɔ a ka jaabiw ma di parce que o don ni bi cɛ a ma lettre ci nin kuma minnu fɔra n ye n bɛ miiri nin kuma minnu fɔra n bɛna jateminɛ aw ni ne ni ɲɔgɔn cɛ nin kuma minnu fɔra nin si tɛ baasi ye nin bɛɛ bɛ maa dusu da a ko ale ka jamana ka yɛlɛma hɔrɔnya sali hakili o bɛ bɛn sini ne ma o tuma n b'a ɲini Mali fɛ n ka cɛden minnu minɛnen bɛ Mali kɔnɔ u ka bila ka bɛn o ma sabula n mago bolo u bɛna n ka ɲɛnajɛ kɛnɛ kan tiɲɛ ye cɛkɔrɔbaya ye tiɲɛ ye i ye Korowari masakɛ ye se b'i ye nka tiɲɛ tɛ i bolo la Alassane Dramane Ouattara k'a fɔ e na Mali wajibiya k'o don i dungo da fɛ maa minnu minɛnen don olu tɛ e bolo kaso la a bɛ Mali de kɔnɔ kaso la yan n'u ma bila kun c'est ça la question u ka bila sini n'u ma bila kun mun bɛ kɛ et c'est ça fɛn fila don ko mana se nin dangan na fɛn fila don n yɛrɛ bɛ wuli cɛya la n ka maa minnu sama ka bɔ a bolo walima n b'a ka jamana dakolon di k'a filenkolon di k'a dabɔ kuma na et voilà le problème mais en réalité au jour d'aujourd'hui Korowari bɛ se k'o kɛ wa kana bin Mali kan walima ka mɔɔw wuli kana ka Mali cɛci kana sɔrɔdasi cɛ 49 k'u bɔ kaso la u bɛna k'u don avion kɔnɔ ka pan ka taa n'o bɛ se ka kɛ yan hali n'o bɛ se ka kɛ i n'a pas maa caman su kɔni kunna ka sɔrɔ k'o ko kɛ yalo ɲuman kɔni dɔ ye o tɛ hakili ɲuman ye o tɛ kuma ɲuman ye ne hakili la an ma se o ma ne hakili la o tɛ bɔ a la nka anw ka faamaw anw b'an doro olu de kan anw ka faamaw anw b'olu de deli ka da ko caman kan Mali bɛ yɔrɔ min bi anw de sera kɛlɛ ɲɛ Mali bɛ yɔrɔ min bi anw de sera muguti ɲɛ nka o n'a ta bɛɛ Mali ni Korowari tɛna muguti ɲɔgɔn na Mali ni Korowari tɛna guerre kɛ Mali ni Korowari tɛna se ɲɔgɔn ma ça je sais ça j'ai cette pure conviction on va pas arriver là donc n'o ko bɛ yen an minnu ye kunnafonidilaw ye an minnu bɛ dibi la k'a salo k'a da an ka kuma ni hakili ye ni dusu ye hakili kɔ baara bɛ tiɲɛ dɔw n'a fɔ ko Alassane Dramane Ouattara ko k'a bɛ Mali kura tigɛ kalo don a m'a fɔ wa a tɛ se yɛrɛ k'a tigɛ a tɛ se yɛrɛ mais c'est une réalité c'est-à-dire que mɔgɔw tɛ ko dɔw tiɲɛ dɔn quoi Alassane Dramane Ouattara se ka Mali kura min bɛ ta Korowari fɛ a tɛ se k'a tigɛ kura min bɛ Korowari kaw fɛ yen ni Mali bɛ dɔ t'a la
ce n'est que 12-15% an ye ɲininkali kɛ c'est à dire k'a ti Mali bɛɛ ta dɛ en réalité courant in dɔɔni de bi ta ka na bila Sikaso courant min bɛ bɔ Côte-d'Ivoire ka na Mali la maaw ɲɛna k'a kelen bɛ ka Mali bɛɛ ta non et puis olu yɛrɛ ka courant tɛ tubabuw ka courant de don Mali de b'a san je crois combien de milliards je ne sais même plus 4-5 milliards Mali b'a san o de la ministre de l'énergie min nana kɔsa in na o de y'i bolo don a dossier la ne ma f'u ka bila dɛ hali n'u bi bila u bi kiiri ka jalaki bɔ k'a bin u kan k'u ta ka taa di u somɔgɔw ma a ye nin de kɛ nka nin jalaki binnen d'u kan anw ɲɛna a y'u minɛ o bɛ mun diɲɛ Mali ye guerre tɛ yen il y aura pas de guerre ala m'an kisira pas de guerre entre le Mali et la Côte d'Ivoire bɛɛ ka dugawu kɛ ka hakili ɲuman ɲini ne dɔgɔmuso bɛ yen n bɛnkɛ bɛ yen n fanicinin bɛ yen e ta bɛ yen nin ta bɛ yen nin ta bɛ yen nin ta bɛ yen gɛlɛya ma ɲi an ni ɲɔgɔn cɛ ni Alassane Dramane Ouattara n'a b'a fɛ ka Côte-d'Ivoire ci a kelen b'a ci k'a sɔrɔ Mali nin ma don a la n'a b'a fɛ ka Côte-d'Ivoire ko ban a kelen de b'a ban min ni min dalen girin ka tɛmɛ anw kan o tuma hali bi Ala ka fɛn jira la min b'a to a bɛ ɲinɛ anw kɔ seyi ne ko kɛrɛfɛ an bɛ segin ka na n y'a f'i ɲɛna kuma daminɛ na n ko dɔgɔkun furancɛ in na ko belebeleba dɔ kɛra Mali kɔnɔ nka a bɛ n'a fɔ mɔgɔw m'a jateminɛ kosɛbɛ k'a sɔrɔ a ɲana ko ɲɛnama tɛ jɛkulu sigilen don jamana kɔnɔ jɛkulu minnu n'u bɛ hakɛ ɲini kɛ walima ka baara dilan kɛ baara dilan min bɛ ta ka ɲɛsin u yɛrɛ ka baaradaw ma chambre de commerce bɛ yen chambre des métiers bɛ yen conseil malien des chargeurs o bureau sigi de tun bɛ sen na faut que a ɲɛ k'a fɔ mɔgɔw k'a faamu conseil malien des chargeurs baara kunfɔlɔ ka kuma surunya Babalayi de tun bɛ bureau in ɲɛfɛla la a bɛ san caman bɔ bureau ka date banna i n'a fɔ jamana tun bɛ yɛlɛma na fo hakiliw nana ɲɔgɔn sɔrɔ sa ala ni ministre min n'ale wakilu jɔlen b'a ko la n'o ye Madinɛ ye madame Danbele muso in kan ka fo sabula a ka cɛsiri ni wulikajɔ de kɛra sababu ye min sera k'a to nin ko in bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔra ka sɔrɔ mankan ma kɛ mais baara in kɛbaa a jobaju ye Mali commerçant ye waritigiba minnu bɛ jamana kɔnɔ Maju Basedu Petit Barou chambre de commerce président Seydou Nantumɛ Sarangosi Saran u ka ca olu bɛɛ de nana ɲɔgɔn ye ka fara ɲɔgɔn kan Babalayi anw n'a tɛ fana bilen n'an dɔra ka tila baara in bɛ gɛlɛya bien sûr ani Boubacar Tandja donc an minnu bɛɛ bɛ fankelen fɛ an ka jɛ ka lisi kelen kɛ n'o lisi gagnera an bɛ bɛn a kan an bɛ hakilinaw falen an bɛ ɲɛmaa ɲini an yɛrɛ la ka sɔrɔ o ma kɛ ni gɛlɛya ye dans un premier temps ka kuma surunya vote fɔlɔ kɛra Babalayi ani lisi A ani lisi B jamana fanba ma kologiriw bɛɛ lajɛlen taara fankelen fɛ Babalayi binna a yɛrɛ ma gɛlɛya don a la koyi hali ni a ye gɛlɛya don ni sariya y'a bɔ k'a bin sabula a kun ye sariya kow ni wulikajɔ kiiriw ni fɛnw kɛra a ma gagné donc bref maintenant lisi min gagnera kumaw ye ɲɔgɔn jɛ dɔw ko kabini lisi ma gagné karisa kun b'a nɔfɛ karisa ye jɔnni ye min ye silakɛ in ye min kɛra président ye baba n bɛ a kɛ to ɲini kɔfɛ ani Munkoro bon ninnu fila bɛɛ lajɛlen tun bɛ ɲɛmaya nɔfɛ a fɔra bɛɛ k'i ka hakili da Babalayi ka bin fɔlɔ ni Babalayi binna ko tɔ ka nɔgɔ an bɛ taa consensus la o ye bɛnkan ye bɛnkan in laban de dɛsɛra Ba Kisima si la Ba Kisima ani Burama Munkoro solution ma sɔrɔ u y'a da tulu la k'a da jaba la Munkoro ko non ale ma sɔn parce que vraiment
ale b'a nɔfɛ a mɛnna ba kisi ma ko ayi ale fana ma sɔn i k'a dɔn mɔgɔw kelen bɛ kɔrɔw kelen bɛ k'ale dɛmɛ kosɛbɛ olu de ko a ka k'a ye bon ni cɛ fila bɛɛ bɛ cakɛda in dɔn a fila bɛɛ bɛ se k'a baara kɛ nka bɛnkan gɛlɛyara u ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ démocratie jamana de la ni ko gɛlɛyara maa fila mɛn'i kan bɔ fɛn dɔ nɔfɛ bolo bɛ kɔrɔta kabini sɔgɔmada fɛ 7 heures a dɔw fo su 1 heure ma dɔ 2 heures du matin a ma ja dɛ ɲɔgɔn ye a fɔra ko ka vote kɛ u labanna ka vote bɔ a ma ko non k'u kana kɛ consensus ye k'u ka bɛn u donna ni cɛ fila ye so kɔnɔ ka kuma a ma solution t'a la bon maintenant ni nin kɛra jagokɛlaw de don bɛɛ bɛ se a baara la bɛɛ bɛ se k'a ko kɛ maintenant jama bɛ ɲininka bɛɛ k'i hakilina di alors jama bɛ ɲininka bɛɛ k'i hakilina di voilà jama bɛ ɲininka bɛɛ k'i hakilina di ni jama ɲininkara ko bɛɛ k'i hakilina di min mana kɛ jamatigi ye o de bɛ ta dɛ ça aussi c'est la loi de la démocratie vote kɛra ba kisima ale tɛmɛna kilancɛ ka piw Burama Mungoro je crois ils sont 253 quelque chose comme ça mais ba kisima kelen kɛmɛ ni 60 dɔɔni dɔrɔn c'est à dire kɛmɛ o kɛmɛ ba kisima kelen ye maa 70 sɔrɔ kɛmɛ sarada o kɛmɛ sarada à peu près approximativement c'est 66 quelque chose comme ça bon il b'a fɔ ten parce que a bɛ faamuya donc ba kisima de kɛra jamatigi ye ale taara même là il faut saluer les commerçants import export il faut saluer les chargeurs il faut les saluer maa ma kun bɛ nin kɛnɛ kan parce que fɛn dɔ de bɔra a kɔnɔ min ɲɛna ka tɛmɛ a bɛɛ kan nin bɛɛ la dɛ ni i binna kɔni e ka ko bɔra a la i tɔgɔ tɛ yen i jamu tɛ yen i ka maa ti don mais commerçants nan'u sigi k'i miiri a bɛrɛ ta nin tɛ ko ye han kuma bɛɛ fankelen de bɛ gagner fankelen bɛ to opposition na fankelen bɛ kɛ o nisɔngoyalen don a tɛ ɲɛ u ye Burama Mungoro wele Burama karisa de gagner ba kisima de gagner wa i bɛ don bureau in na fana consensus a ma laban o la hali n'o y'a sɔrɔ dɔ de gagner ka laban ka consensus kɛ Burama kan ka fɔ Burama Mungoro kan ka fɔ il n'a pas refusé ni maa jugu kun don ni a kɔnɔsu kule kun don a tun bɛ muruti a b'a fɔ ne binna ka ban n di don a la bilen il a accepté donc bureau in sigira an bɛ Mali commerçant ba bɛɛ fo k'u waleɲuman dɔn je crois j'ai pas la liste du bureau mais approximativement ba kisima président Jean Dakou vice-président je crois Petit Barou deuxième vice-président. Et je me souviens de ces grands. Munkoro est devenu trésorier général. Suleiman Fofana est son adjoint. Je crois que Munkoro ka mɔgɔ fila de donna bureau talen na. Et ça, c'est une bonne chose. O bɛ kɛ sababu ye k'a jira k'a fɔ Mali commerçants. Parce que fiɲɛ min kun b'a la n'u kuma bɛn kelen kan ni bureau kun ma sigi gouvernement kun b'a minɛ u la fo san fila wɛrɛ u da kun tɛ don a la bilen. Donc Mali i yɛrɛ b'a dɔn ni cadre de nana k'a fɔ u bɛna commerçants ka fɛn ɲɛnabɔ solution t'a la i k'a dɔn a mankan tɛ ban a taa ka segin tɛ ban donc vraiment bravo aux importateurs bravo aux transitaires bravo à tout le monde mobilitigiw ni fɛnw vraiment u sera ka bɛn nin ye taamasiyɛn ɲuman de ye nin b'a jira k'a fɔ Mali kura a bɛra ka taa sira min fɛ sira ɲuman don parce que vraiment ne yɛrɛ fɛn min man ne dugukolo sanfɛ o de ye commerçants ni fɛnw ka voter non c'est pas normal il faut que dans l'avenir il faut qu'il y réfléchisse u man ka se nin yɔrɔ ma tuguni k'a fɔ commerçants de bɛna taa voter maa dɔ ni ɲɔgɔn cɛ wariko bɛ don en jeu walima i k'a dɔn a bɛna kɛ c'est pas la peine cɛ kelen bɛ yen a kan ka fɔ k'a waleɲuman dɔn Maju Sɛnpara parce que a ye wuli ka jɔba kɛ a ye cɛsiriba kɛ maa minnu tugura la o kan ka fo ne y'a f'u ye salle kɔnɔ n ko aw fɛn o fɛn sigilen filɛ miliyari b'a bɛɛ bolo aw yɛrɛ dama tɛna 5 miliyɔn 10 di ɲɔgɔn ma n'i y'aw tugulen ɲɔgɔn kɔ i b'a sɔrɔ bɛnkan de b'aw cɛ n'i y'a tugulen i b'a sɔrɔ a bɛɛ de sɔnna sabula bɛɛ ka miliyari b'i kun bɛɛ ka immeuble b'i bolo bɛɛ ka baarakɛlaw b'i bolo
nga olu ka bɛn kelen na ça veut dire quelque chose o b'a jira k'a fɔ ko dɔ nana sayi nɛgɛw kɛrɛfɛ i k'a dɔn an b'a ɲini directeur de programme fɛ Abdou Touré a k'an don yen dɔɔni sabula an bɛ ka tile 2 bɔ min ye dabaka kɔlɔsi la an da ma don a la i k'a dɔn kuma kologiri laban o de ye i k'a dɔn an ka jamana sariya bolo a ye bolomana bɔ kɛ bolomana bɔ u k'a ma to a kan na ko mandat d'arrêt international o kɔrɔ ye mun ye jalaki dɔ binnen don karisa ni karisa kan ɔ maa o maa man'u ye diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ i k'u ladɔnniya ko u k'an kana jamana kɔnɔ ka na ɲɛfɔli kɛ sariya don diɲɛ seginna ni jamana bɛɛ lajɛlen b'a baara kɛ sariya don a bɛ don sariya kɔnɔ nka mandat d'arrêt international an ye kunnafoni caman sɔrɔ a kɔnɔ duwako in na maa minnu jalakilen don premier ministre kɔrɔ Boubou Cissé ministre des finances kɔrɔ anw yɛrɛ denkɛ ka bɔ Marakala Mamadou Igor Jara ka taa se cɛman Hubert Kulubali ani Babali Ba ni ma fili nin maa damadɔ in don munna nin bɛɛ ka se ka ta bala tile kelen ko mandat d'arrêt bilal'u kɔ ne tɛ sariya dɔn sariyatigiw y'a kɛ kun min na ne t'a dɔn nka n bɛ min galama n'o fɔra n ye ni maa minnu yɛrɛ ni jalaka binnen d'u kan olu yɛrɛ ye min fɔ u ko k'u jalakilen bɛ jalaki sɛbɛn kɔnɔ kɔntara mobili dɔ de tun kan ka sa sɔrɔdasiw ye ka kuma surunya mobili tun kan ka sa Sud Afrique Afrique du Sud donc minisiri cɛman a don ale de tun ye sɔrɔdasiw ka minisiri ye sɔrɔdasiw farala ɲɔgɔn kan sɔrɔdasi ɲɛmaaw ka mago ɲɛfɔ an mago bɛ na nin mobili kasabi blindé ye 30 ani kɔ cɛman ye papiyew ta k'a lajɛ n'a lajɛ a bɛ taa n'a ye conseil des ministres la i y'a dɔn tarata o tarata ministres bɛɛ bɛ ɲɔgɔn ye ani jamanakuntigi ministre kelen o kelen araba o araba ministre kelen o kelen i kan ka baara min kɛ ani kan ka min fɔ a bɛɛ bɛ taa fɔ ministre tɔw ɲɛna jamanakuntigi yɛrɛ ɲɛna n'a ka ɲi bɛɛ bɛ jɛ k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la nin ka ɲi a kuma a bɛ fɔ ko conseil des ministres jɛnna u y'a signé jamanakuntigi yɛrɛ b'a signé et voilà à peu près la chose maintenant qu'est-ce qui s'est passé san joli joli o kɔfɛ san caman kɔfɛ ne m'a fɔ ninnu m'a fɔ ko maa ma wari dun dɛ nka min fɔra n'a kɛra o kɛcogo de la n bɔra ka min ɲɛfɔ n'a kɛra o kɛcogo la an kɔnɔna filila dans un premier temps bɛnkun kelen bɛ wari hakɛ min kan o ka taa ani mobili hakɛ min kan ka na mobili 37 bɛn kɛra wari kan nka yanni bɛn ka k'a wari kan yɛlɛma caman de donna yanni mobili in yɛrɛ sanni cɛ cɛman Hubert ministre de la défense i ye papiyew dilan ministrew bɛɛ n'a ka président sɔnna bɛɛ sɔnna sisan wari bɛ di o papiyew de bɛ taa ka taa di ministre des finances ma a donnama in kama Mamadou Igor de ministre des finances ye ministre des finances y'a lajɛ hali o fana na ale fana b'a lajɛ mɔgɔ caman de bɛ yen minnu bɛ sɛbɛn in lajɛ k'a sɛgɛsɛgɛ nin yɔrɔ in ka ɲi wa jamana ka tɔnɔ b'a la wa est ce que nin mobili in ka ɲi wa a bɛ don yɔrɔ jumɛn olu bɛɛ b'a sɛgɛsɛgɛ n'olu tilara tuma olu bɛ taa di ministre ma tiɲɛ yɛrɛ la anw y'a ye wari bɛ se ka di même là Mamadou Igor Jara ye fiɲɛ dɔ jara ko non a tɛ nin yɔrɔ in lajɛ u y'o dilan ka segin a kan où est le problème sariyatigiw b'u ka baara dɔn dɛ nka ko in kɛra kɛcogo min minnu kɔni fɔra an ye fo n'a sɔrɔ gundo wɛrɛ b'a la min tɛ nin ye mais même là a fɔra ko wari min dunna sabula miliyari 3 ani miliyɔn 500 de b'a la ka ɲini o de tununnen don ko in na premier ministre kɔrɔ Boubou Mamadou Igor Jara cɛman Hubert u bɛɛ y'u ka kunnafoni lase duwakun furanjɛ in kɔnɔ u ye min ni min fɔ u jɛlen don u ko wari saralen min kɛ miliyari 3 ni kɔ de sarala wari tɔ bɛɛ ma sara o wari in dira Afrique du Sud société min kan ka na ni minan ninnu ye wari in dira o de ma o fana mana ni mobili bɛɛ ye a nana ni mobili damadɔ de ye jusqu'à preuve de contraire j'ai pas vu dans le dossier k'a fɔ mobili ninnu kun man ɲi walima a sɔngɔ kun tɛ moi j'ai pas vu ça n ye min mɛn ani n ye min k'a la sɛbɛnfuraw kɔnɔ
donc nunu a y'u tɔɔrɔ wari dire do minnu ma olu bɛ yen a sɛbɛnw bɛ yen wulikajɔ kan ka boloda ka taa Mali ka wari de minɛ ka na walima wari tɔ bɛ sara mobili hakɛ min ɲinina o bɛ na mais mun ye marché yɛrɛ dasira la o ma fɔ munna a bɛɛ ma exécuté o ma fɔ mais nin fɔ filɛ nin ye entre temps yɛlɛma nana don sani ko in ka ban Igor Jara bɔra yen Mamadou Igor Jara wulila ka bɔ a nɔ na bon tout ça c'est compliqué maintenant Fladien min ye Babali Baye qu'est-ce qu'il a à voir dans cette histoire parce que nin wari ninnu bɛɛ lajɛlen tɛmɛna Babali Ba ka bolo kan n'o ye BMS ye parce que ni marché dira jamana in sarabolo dɔw bɛ yen ni sugubolo dira e kan ka wari dɔ sara pour que k'a garanti o wari bɛ sara banques la ani wari kan ka bɔ banque min na ka taa di minantigiw ma o kɛra BMS ye et c'est ça le problème maintenant on est en train de comprendre petit à petit en tout cas maa n'o jalakira dossier in na a bɛɛ lajɛlen kumana a bɛɛ lajɛlen ye fɛn la ta fɔ a kɛra kɛcogo min na a taara taa cogo min na bɛɛ lajɛlen ye fɛn la ta fɔ u ye jalakiba min bili o de ye ni ɲɔgɔn na jalaki n'a binn'i kan e dun ye jamana densɛbɛ ye i ye jamana faamaya kɛ ni sariya b'i nɔ minɛ ni sariya b'i jalaki e yɛrɛ de b'i wele k'a f'i ye e man k'a mɛn maa wɛrɛ fɛ hein? Babaliba n'a pas parlé il n'a rien dit n'o tɛ maa saba in bɛ kuma na Babaliba n'a rien dit bon o bɛ faamuya parce que ale kɔni ye laban de wari bɛ d'ale de ma taa ni nin wari in na yen fɛ nin wari in kɛ tan hakili la anw ka kunfin jate kɔni y'o ye bon hali ni wari bɛ dun masala ni ale bɛ se ka dɔ s'ale la a bɛ gɛlɛya ale ye ciden de ye wari bila yan a ta ka taa di yen fɛ nin di nin ma Babaliba c'est pour que peut-être il n'a pas parlé parce que ne ɲɛna c'est compliqué mais seulement min jɛngɛnen don an bɛ jamana yɔrɔ min na bi ni maa dɔw bɛ ninnu jɛ la sɔmin kelen don k'a fɔ disiw ka bon sɔmin kelen don k'a fɔ président sigi nata a don fɔra san 2024 si je me trompe pas président sigi kan ka kɛ sɔmin kelen don ninnu dɔw la k'a fɔ u bɛ se ka kɛ Mali président ye ka d'a kan maa kolomaw don jamana b'u kɔ bon n'i ye ne Daba Tunkara ɲininka waati dɔ sera sa maa ma b'a la k'a fɔ sigana bɛ a ka waridun na walima sigana b'a a ka ayiwa ko kɛcogo la jamana baara la waati dɔ sera sa an ka kow jɛya k'o tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye kuma kana bana mini karisa est candidat potentiel la nin bɛ sɔn ka gagner walima nin ye candidat bɛ nin kɔnɔ an ka wuli k'an k'a kan n'o ma dabila o man ɲi jamana faamaw kan ka jateminɛ k'o la ka wuli ka jɔ kɛ nka n'a sɔrɔla maa ye jamana in nafolo dɔrɔn bɛ se k'ala jarati dun i ni kaso ka kan ça y a pas de demi-mesure mais ni siga b'a la ou bien tiɲɛ yɛrɛ tɛ parce que min ye ninnu dɔrɔn n y'o f'i ye o de ye diɲɛ bɛɛ bɔra ko in yɛrɛ kalama olu yɛrɛ minnu concernés don on les a rien dit u y'a jira k'a fɔ o ye fiɲɛba de ye sariya la donc a bɛ se ka kɛ saratigi min y'a baara kɛ a sigilen a b'a fɔ dɔ ye o da bɛ fɛngɛ ye o bɛ sin ka taa kuma fɔ dɔ ye kuma in sera ka bali ka bɔ ten poyi et là ça va amener des problèmes an bɛ bɛɛ fɔ ka wale ɲuman dɔn an ka bi jamukan an b'a bila yan Papi Tech tu es là alors ouais my friend grand c'est là how are you how are you donc tu vois bon alors c'est ça an bɛ bita bila Papi Tech toutes nos excuses on a pris au moins 15 minutes dans ton émission je pense que ça fallait le coup parce que an ye su fila kɛ au moins an tɛna émission in na an bɛ yafa ɲini k'aw fɛ anw yɛrɛ semako kun tɛ don dimanche fɔlɔ j'avais un mariage muso wolowolo dɔgɔnin ka kɔɲɔ kun bɛ yen an sɛgɛnna kojugu an ma se ka na don min dar'o kan an nana n k'an bɛ émission daminɛ an ka compteur fana sautera je crois k'a faamuyara sinon galabu banna ka baara kɛ nɛgɛ kɛrɛfɛ bi ta an b'a bila yan